Bonjour mes chers camarades. Bi amina expliquer WhatsApp konna na fonctionnalité kura min nana quoi. Donc tout juste ça be paramètres konna na ni tara paramètres konna na iba ta confidentialité kan. Donc pour que ka iga présence dogo en ligne quoi, ka dogo moko kana don a fo ibe ligne kan quoi. Tout juste c'est de savoir ayoro de flayan. Yoro follow me flay sans fait. N'a sɛbɛnlen no ko présence en ligne, tu vois. Et o ye ɲɛ la i b'a bila personne na, n'i y'a bila personne na ni mɔgɔw connecté len no u t'a dɔn waati min na i bɛ ligne kan quoi. Est-ce que tu vois, personne i ɲɛ b'a la, personne o b'a yira mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ligne kan quoi. Donc photo de profil comme olu tun bɛ yen ka kɔrɔ, donc i bɛ se k'a bila bɛɛ la ou bien i ka contactu sauf i bɛ mɔgɔ dɔ souligner ta quoi min t'a ye quoi, contact bɛɛ b'a ye, ou bien i bɛ se k'a bila personne na mɔgɔ si t'i ka profil ye, ou bien i bɛ actualité minnu bila i ka actu, par exemple i bɛ actu dɔ sɛbɛn i ka fɛn kɔnɔna na, i ka WhatsApp kɔnɔna na, ni mɔgɔw donni i ka compte kɔnɔna na dɔrɔn o b'a ye sanfɛlanin na. Donc après statut i bɛ se k'a lajɛ fana mɔgɔ minnu bɛ se k'i ka statut ye, mais tout juste c'était pour vous expliquer min filɛ sanfɛ fɔlɔfɔlɔ min filɛ sanfɛ parce que o ye fonctionnalité kura de ye quoi. O de farala WhatsApp kan, donc i bɛ se k'i ka présence en ligne dogo mɔgɔw ni mɔgɔw connecté len no u t'a dɔn k'a fɔ k'i connecté len no quoi. Ok, c'était tout pour la vidéo, donc merci beaucoup.